Balimaou, Aïwa, billet vendredi 22 mai 2026. Et Abdul Salam Maïga, directeur d'une médersa, a photo flâné. Abdul Salam Maïga, Malion, Kobina Garaka Mogotara Nine Mineka, a Fara Djekadjama Faranyoka. Tombouctou Dougoudobe no Kotonka, Malion, ouye, Nin Karamogo Tchade Mineka Fara. Matarasa Karamogo Didou, directeur, c'est-à-dire que, et comment on appelle là, avec un Matarasa Mina Gouchide, au Karamogo, au directeur Bayerde, Binaga Mogo Tarakode Farabi, Kamine, Ka Fara place publique là. Quoi une caractère mena n'a pas de bela jelengana. Malion, où y a une dernière photo flène comme Mariam. Je pense que je dois avoir sa photo ici. Et Mariam, la photo flène. Tonka, quoi une Tonka dit. Je pense que bela jelé Mariam do. Une dernière fana, où y a une dernière fana fara, clip à la Mariam Sissi. Où y a Mariam Sissi fana fara, na photo flène. Où y a une fana fara place publique là. Donc, si ça, Moro n'abe vidéo que, n'aube, n'aute bomako konna na ya klita ou yerla. Oube ka vidéo manu de balansi ça. Moro munu be vidéo ke ka asimi souteni. Karamogo munu be wajulu ke, ka dofo tero ma. Karamogo munu be wajulu ke, ka dofo binaka mogo ma. Oube ko karamogo de belen kou fara. Nou wolu fara fana, oubolu fara place publique de la. Mama ne de be boka vidéo ke. Ka foko asimi ko takani kain oube akani mai. Oube boka edemine ke e faka place publique yera la. Est-ce que tu vois? Donc, on est plan boulot, oube ko bara de kebi. Donc, maintenant ni yoro yira la quoi. Voilà. Ayoro flanga janga nyoro la jenyo fait. Moune Keramalion, un directeur de médersa exécuté publiquement par des hommes armés. Voilà. Donc, un directeur de médersa exécuté publiquement par des hommes armés. Localité située à 120 km de Tombouctou, dans le nord du Mali. Selon plusieurs témoignages recueillis sur place, la victime identifiée comme Abdul Salam Maïga se trouvait dans son grain, près du marché de la ville. Lorsque les hommes armés sont arrivés pour l'interpeller, ont indiqué des habitants. Selon les mêmes sources, les assaillants lui ont demandé de les suivre avant de revenir quelques instants plus tard avec lui, les yeux bandés. Il a ensuite été exécuté devant plusieurs témoins, provoquant la stupeur au sein de la population locale. Cet assassinat ravire l'inquiétude dans cette commune déjà marquée par une série d'actes de violence. En novembre dernier, une habitante de la ville, Mariam Sissé, avait été enlevée avant d'être exécutée publiquement. Donc, Amadou Djadje aussi, Kouyo Fana Faka, surnommé Macro, Kouyo Fana Faka boutique là. C'est-à-dire que, Mogo de be ou Kofo, Mogo de be téléphone ta kou photo ta, Karamogo fenfebe wajulu ke, ka dofoni manunuma, Kouyo Karamogo soro Koubolu Faka. Viromanu mounebe ka video Fana Ketuguni, Kebe dofo bina jaraka Mogo ma, Kouyo lu soro, Ubi Faka, ube jurukse de doigana ki Faka. Ka, c'est-à-dire que, ka nubi Faka, iba roba ketugomina. Oube fendo biri kungula ina fo murubo koneka mogote boro biri mogo kungula ki ka boro biri kungula olu fara bodeke binaka mogo bodeke kuya che minere ka boro do akuna ina fo mali servidana sabe bo boro do mogo kungula tugo minade u fara tara boro de do Abdul Salam kungula o tukala Abdul Salam mun flena photo flene u ye boro de do akungula ina fo mali servidana sama fana be mun kede ne ma fana ngu be ale mogo keleundi c'est-à-dire que u ye ni kamale mineka boro do akuna Katla ka juka amine ka glundi ka fara c'est-à-dire que ka jama fara ngon ka jama ka fara to la laje malé on ne be ka ke mali kono bi ni ne be ka ke mali kono bi wallahi billahi ni ne be ka nga dugu kono bi an bora kan information de sur 600 ngamba fo ngena ne kan me mun ngani fo bela jele ngena beki aklitu hier là. Est-ce que vous voyez? Allô? Je te rappelle dans 10 minutes. Je te rappelle dans 10 minutes. Ok. Donc, voilà les problèmes. Donc, c'est ça. Ou bien qu'on y barrendeke. Au moment où il y a 4 villages. Combien de villages? 4 villages des pays d'Ogon.
Qu'on be attaqué simultanément ñoŋon fait 4 villages des pays d'Ogon au wagati kele ube ko baraw de ke. Donc à semaine flaro ko 4 villages sont simultanément attaqués dans le cercle de Bankas cet après-midi. Le cercle de Bankas est dans l'oubli. Au de semaine flaro là. Malien ne be ka ke Mali kono bi. Mba fo bena beki aklitu hier là. Malien au ko kadine au ko kadine malien be ko kadine. Ala nya be benga ningela wala ko kadine. Nete fefenga malien si soro walai. Ene mu fo anyana beki aklitu hier là. Janto yer la o de korokadi wallahi janto yer la o de korokadi ambe do kanga jamana yi ala ka haminan ko noya ala ka haminan ko noya sinon ne bi ne jigila tege bi munu fana be ka bo e kamiti mba fo mbale on aka krosi kamiti nununa ne karamogo do de fagale bi o ma fo ko maître de la coupe terreau formula ko a krosi de karamogo de bu ko fe de karamogo do fagalente ni karamogo do di ni karamogo do de fagalenta et puis nte karamogo folo ko karamogo mi folo fagara de aish karamogo chama fagara meno fana photo iraula we ni karamogo che faga segu aw aglibala atoko ko Abdul Jalil Aidara we ni karamogo che faga afleni we ni faga segu ni fana karamogo ne sulamedi munu me ka boko sulame kele de du karamogo yere de ka faga karamogo be se ka teme Cerno Adital kan muntagatal koroke ne muntagatal koroke de Cerno Adital we ni fana faga we afuku ya faga de Amadou Koufa Bora ko ni faga ni fla de awani karamogo di bon mogolangolo munu be erezo kanu be ka kungulo nyagami Mali kono fla kele te sinon ni fla de ni fla de Amadou Koufa mogo mi faga ni karamogo de awa fla de fana do awa muntagatal koroke de ni ube ka karamogo faga o bera anyebe mogo do la rezo kan ko no ko sulame ya ube ka sulame la gushi kwa aya koloso mogo nna munu be ka sulame ya nyagami ni keleina wallahi sulame ya kelete ni sulame ya keledu ay matrasa la gushi abe ka korane la gushi korame durusiri baka ban fefe be ube ka be belembi nu ya fefe soro ba faka karamogo ba fefe be Mali kono bi no sonente nta nu soro bu faka o de plan bi karamogo joli fakara de bi kelenda midana madrasa karamogo be faka o bera kamitu de nana do anga kele kono kanga kele nyagami ay yere wolo mogo kele mbole ka be ka dofo wa bia o ma ay M5 mogo kele ko mogo mi M5 ke ko un influent de M5 tout ya mana kunna mogo munu ba ke Abdou Nyang nunu des escrocs ol de bena dun kelew la ka kelew nyagame aw koloso mogo na opportunité de du uti maloya mogo bise ka faransi kele ka teme may watara kan même misela kele yirawla beba don bi tero munu me kan kele marfa munu bulo jon aduma tubabu de maduma o tubabu kelo anga karamogo munu yo tubabu kelo kele o karamogo kelo to betla ka ta chien kan ngalon tike ko noro ulla mene may watara ka kuma do ebi ne nyaji de bora ben alana kati malew hage mogolangolo dendo de be nana don kele ngono wallahi nama ni atanke asimi ka mogolangolo de bla ka mogo bawla gushi ni Mali ye hera soro aka foma ko nyama den ta to fleni ni ay asimi bi mogolo de keleke mogo bizarre mogo fou mogo munu yan tout ushia don o le nana don kele kono su koni duguje kana elema ka ke sulame ko kele yambulu ite yere wolo mogo yere wolo aita yere wolo be anga keleke duma ani karamogo danga keleke ambe M5 ke domi wallahi ni karamogo kunte anko angunte ka ibe ka kele ni ay asimi ebebi parce que sulame de kelenke kamiti kelen kuntanga kelela kamiti nana do kele na kosa ndadi jome kamiti kelen do ko banga kelela kelente a leader te ko mi kamiti ay kamiti juma kay kara Mali masake ay kamiti juma kay Mali dugu kelen libéré ni surasi jasile nunu beta ibele ko o mogo prepara nuna munu be mogo bla nyona mena may watara ka fendo boka ira ola bi ka ira ola ka fo ce qui se passe on doit faire beaucoup attention sulamo de be ka fagabi est-ce que abado sulamo de be ka fagabi torambe sulamo kanin kola wala te ali chrétien ka kara mogo bawo de be ka faga aya me ko ya chrétien nya mogo do faga
depuis kelen damne aye ko ni manu tara ko chrétien nyamo do fa aye ne ken mayi abisira kede wallahi ne segu tungara ne mayi folo angani chenga kuma la me islamic do de labe ulu de islamic do chi misala juma siri kilengele islamic lala mchemi kungolo nyini kama o terroriste do o de flane bi pale kono président mais ma o be family ke chudi ne kalo adamado mi family ke chudi aliki ni terroriste minu flane anga dala abe ulu de renseignement duma ko be renseignement bomi anga composition bi duma o ba bomi anga convoi position bi duma o ba bomi madame feminu bubula glano bubula aizin bubula o ba bomi binu wari bomi erika wari min du madame fena kani ifaso kele kamaufa ni kunyo do kamo sensibiliser o ka dina famu afo o tasiru kuma bon katemeni kawa o effet kuma bon katemeni ka madame fena nu daga gele herelari mutu keme fla mutu minu bubula kelengele be do wale wa keme wa bishi go ya do wale wa keme shigoro ma bishi obisaka kala yoro joli jo obisaka karamogo joli ta barala obisaka kurana dursiri yoro joli dele ibisaka mogo joli firmu o la dinena me ebe ka chieni min kena ibiki wasu Allahu akbar ibe mogo fa Allahu akbar ibe ka min boy da kona la tigele njula me mashiti dugukulu sanfe min islamu toro ni ala toy kalunka kala ya labankunye ayo sigi gala ibisaka wakati ni ke islamu ka me isigi ki labankula ye fola islamu minun be ka islamu wero tuhuma ko hakilna min be nunu na ko de binina ibika kuma mfo ye kuma jubare fo merci mais terrorisme est islamien do islamien est terrorisme do mais qur'an kono jihadu ba kono o ichi wa hadisa o kilo no ka wala de ke chugumina ni ma mi maso o ma ni ko chiete ibise ga bo islamien la suna wala mais est-ce que o de kore ko nunu mi kam min ke kam ko lu de me wallahi am tu de me fuka jin wilante nunu de me mais ama qur'an kono am bo nye fo yi ka fam ni ya fam alhamdulillah ni na fam fene ni ngane wala mi bi ikono kan yesi amma ingane ya de alawolo amma ya ta fo min kama ambado wala ya kuma be bana mba fo malen ku korosi quoi jadi abe Qur'an kono mais mun nunu be ka jadi c'est à dire nunu be ka mun ke jadi kele fenga mun ko ni jadi mbe fo te kelengi c'est à dire manipulateur de do be ka mo ko bla flou konana de pas on fitina be jadi ko kuma imena de pas on fitina be jadi ko kuma imena jadi ko reta kata mo ko faka misir kono ni fo ma fo awala me Qur'an kono che abe fo e bi mai watara aw be ka dofo karamogo munuma wallahi karamogo nunu de asi ni asimi beni sari ne mai watara ka kuma do me bi mbe fe malien beka ni kuma ina me mai watara kuma do fo bi ane segu tungara ni la kashi billahi ane segu tungara la kashi di apen alache me na mai watara ka kuma boka ira la samno ni kuma ngi ngomba télécharger mais tiana ni nana quoi mais je pense que nya garder woro droit ne be fe mai watara ni kuma mfo ne be fe bela jele ni ka ni kuma ina me wallahi na yi ni kuma la me awere bena foko non ko franchement ko c'est incroyable mai watara kuma na de mai watara a tellement parlé nere de bali bana nere ngono ngonte mai watara voilà je pense que a même boulot quoi wallahi mais je pense que aba ke to quoi ne mai watara ka fendo de bi akumana de mai watara il a parlé akumana erere de mais tiena ma vidéo intembolo ya no quoi akumana aye tuabula aye franchi frappé an kuma boli mun ke kata boulevard ni fena mai watara ne kuma an soutenir wallahi ala e changa sabali munu ye keleke kat maliga yere ma horonya dama olde kelabi kan terroriste ngalon te ko noro ulla ka foso de njuga ngalo mo tange ni ko nunu be ka ke kwa bene ala na krache wallahi ni mali e herasro o ko aka folma ko nyamo ko de danga te foite ne te faso danga de meme ka mu fana hake de feme be malika bi hake doronidu sarike jamana kono wali juma te don jamana kono mogolangolo tanu mogoba kele be jamana min kono ala te herake o jamana kono fo jamana don ga sigu kodi ka sigi chema ka sigi alama billahi namake nanye herasro aka folma ko tunya mogo den tato fleni ne tlaranga kuma la ne ga nume faka muyira awla wode ni worota fanfiladi voilà membe ka mai watara ka video ni ngini nya kasora bulada na nan kumbe kala je nya partager on met la ka je on ne menga video do jembaji mais a video ni échapper na de quoi je pense que akanga so aba ke to doni me ka video nkile mbaka a wurule dondon pour que me se ka video e ka ayira awladi mai watara kuma fobi non ne voilà mai watara ngala me
jamana ko la an bina kɛ nana kuna ɲɛma sɔrɔ jamana ko la la ilaha illallah i t'a fɛ ka min fɔ fo an dɔgɔninw nana jamana kunna ama yɛrɛ kɛ fu ye ta an jamana jumɛn doni dala n'a ma sabali tɔɔrɔ kan bamananw ko ten anw de ye fɔ bamanankan na ka kɔrɔ ko maa n'i ma sisi muɲu a tɛ mana e ɲɛna a y'a lamɛn dɛ tasuma sisi daminɛ ni sisi ma ku i la a yelen tɛ bɔ e ɲɛna ko dusumango tɛ fa tuguni na yan'a ka suma wuli voilà politicien minnu b'a kuma na an b'u dɔn yan o on se connaît qui est bon an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan e bɛ fɛ ka mun kɛ a ka den ma i ni faransi ka tɛmɛ n'a busoli ye komi faransi ni ninnu y'a buso ka kɔrɔ cogo min na an t'u dɔn yan a bɛɛ b'a kɛ intérêt personnel de nɔfɛ o bɛ kɛnɛ kan nkalon bɛ taa joli la yan a ye élection a kana kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ a y'a kɛ a bɔra a bɛɛ ma bɔ da kelenw de kɔnɔ yan ni ne fɛla ye ne m'a fɔ silamɛw tɔgɔ la dɛ ne y'a fɔ misiri kɔnɔ yan n y'a fɔ n yɛrɛ tɔgɔ la n'a bɛnna faransi ma o y'o ye n'a ma bɛn o ma ne bɛ yan inshallah hali faransi yɛrɛ y'a dɔn walahi hali tubabuw b'a dɔn ko bɛɛ bɛ ka k'anw kan yan jamana wɛrɛw de bɛ ka anw ɲinɛ minɛ nka anw yɛrɛ bɛ kɛ ka an yɛrɛ kɛlɛya ka kɛ kɔɔri kala ye ka fini faga jamana wɛrɛw ɲɛ bɛ ka bɔ n fɛ tuma min na anw yɛrɛ ko an tɛ foyi a filɛ kabini an mɔkɛw bɛ jamana kunna ɲɛma sɔrɔ jamana ko la voilà ko Asimi ne nalen k'u ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dama a y'a bɛɛ fɔ a ye wajulu Mayi Watara wajulu kɛ wagati la ni Mayi Watara tɛ ɲini ka kɛ vidéo mani ye Abdou Niang nana suko ni dugujɛ dɔrɔn ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ ka mangoya naloma den dɔw fana bɛ wuli ka tɛgɛrɛ fo nɔfɛ alors que embargo tun bɛ Mali ka don min na u tun bɛ fɛ ka Mali attaquer don o don Abdou Niang tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ CEDEAO kun c'est à dire ne t'a dɔn Mali ye jamana modèle min ye quoi n'i ye Mali défend i sigi n'a ye u b'u cu malien c'est malien dɔw ma ɲi dɛ malien bɛɛ tɛ dɛ mais ignorant den dɔw bɛ yen quoi c'est pas la peine a dɔw bɛ yen quoi c'est pas la peine wallahi bilahi ne t'a dɔn malien halala bɛ se k'i sigi k'e bɛ Abdou Niang na mɛn ko ka tila bon hɔrɔnya banna quoi wallahi e ye hɔrɔn den e ye danbetigi den e ye halala den e ka Abdou Niang da kɔnɔ kuma ta k'e bɛ baara kɛ n'o ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min na quoi nin danga den de wulila ka taa fara Faransi kan nin de wulila coup d'état kɛlɛ bandaw la nin de wulila ka taga ko Faransi kana Asimi ninnu gɛn komi jamana kɛra malo a tɛ yen bilen a banna jamana bɛ maa minnu bolo ma barika bannenw de don bilahi talahi voilà les résultats bon Mayi Watara nin de tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ bi ka nkalon nɔrɔw la ka terroriste nkalon nɔrɔw la c'est à dire ça fait mal bon ni hakɛ de bɛ ka jigin Mali kan ka nkalon minnu y'u yɛrɛ faga jamana ye minnu y'u ka hadamadenya don ngalamana jamana ye olu de bɛ kala gosi bi mɔgɔlankolon denw ma sokolonin denw de bɛ ka taa k'u sankɔrɔta o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn an ka sigi an ka lajɛ Allah,